Tɔgɔ Fatumata Samake Sema. N bɛ se ka dɔɔni fɔ o kan. O ye min ye comme quoi n bɛ se ka fɔ lujura bɛ bɛɛ la. Parce que c'est important de le dire. Lujura bɛ bɛɛ la quoi. I mana kɛ cogo cogo tu es en manque de quelque chose. I bɛ k'a faamu? Moi je me dis qu'être handicapé c'est juste être en manque de quelque chose. Mais Ala y'anw ta kɛ physique ye et puis an bɛ Ala fo an bɛ Ala barikada. Bon, charte ko la, on a notre mot à dire. Comme tout Malien de ce pays, et puis on a notre mot à dire, on a notre place aussi dans le pays. Et puis, à cas de charte, comme là. Bon, gɛlɛya tɛ se ka fɔ ka ban. Parce que ni tɛ handicap yɛrɛ ye, i tɛ handicap somɔgɔ ye, i se ka kuma gɛlɛya parce que e t'a kɔnɔna la. I y'a faamuya? Bon. En dehors de ça, gɛlɛya b'a kɔnɔna la parce qu'il y a des gens qui nous regardent autrement, il y a des préjugés, il y a des discriminations, stigmatisation souvent, baara ni fɛnw. Pour moi, alhamdulillah, ne tɛ se ka fɔ n ye gɛlɛya sɔrɔ parce que bɛɛ n'i ka ko tacogo don. Bɛɛ n'i ka ne tɛ se ka fɔ n ye gɛlɛya sɔrɔ, ne kɔni ni mɔgɔw bɛɛ la, mɔgɔ min qui sont sympas avec moi, qui m'accueillent à bras ouverts. Parce que ne yɛrɛ fana ye mɔgɔ dɔ ye, n tɛ n fana sigi ka minimiser quoi en réalité. Parce que bana yɛrɛ, pour i ka se ka bana yɛrɛ ta ka bana comment on appelle, il faut i ka kun i yɛrɛ fɔlɔ. Pour que mɔgɔ k'i accepter, de b'i yɛrɛ accepter fɔlɔ. Ça c'est le plus important dans le cas de la maladie. Ne bɛ fɛ ka bana faga dɔrɔn, e de bɛ bana faga. I bɛ kun i yɛrɛ, i t'acceptes tel que tu es. Les gens vont te respecter pour ça. Donc ne se ka fɔ n ye gɛlɛyaba sɔrɔ. Fo n'a kɛra waati dɔw la ne ka faridimiw bɛ wuli, o kɔni na gɛlɛya bɛ kɛ n dɔw la. Donc sinon à part ça, moi personnellement, Ala fana ye o fana kɛ n ye, i se ka mɔgɔ diya bɛɛ la. An bɛ taa fɔ o ka ɲi. I bɛ ɲininkali kɛ fɔlɔ kun jumɛn b'u bila deli la, c'est important. Bana b'a kɛ, i ko ye mun f'i ye k'i ka bana accepté o b'a kɛ. Filanan fana o ye situation fana ye famille kɔnɔna la. I mansa minnu b'i kɔrɔ, i teri kunda. Dɔw fana bɛ yen u b'i ye olu yɛrɛ b'i kɛ bolokotɔ fɛnw ye. Hali n'a sɔrɔ ni tu as un mental de fer, n'i ka entourage ma tu craques. Waati dɔ la e tɛ se ka baara kɛ, i sen tɛ i bolo tɛ. Tu peux rien faire. N'i ko somɔgɔ dɔ ma nin di yan, la personne refuse. U kɛlen don ka société yɔrɔ dɔw k'o datugu an ye. Parce que i bɛna taa yɔrɔ dɔ i tɛ se ka baara kɛ, i tɛ fɛn dayɛlɛ ye, somɔgɔ t'i bolo ni yɛrɛ. Tu es obligé aussi d'aller mendier. Il y a des gens qui font ça. Ils sont obligés d'aller mendier. Mais or qu'il suffit juste que c'est qu'un porte d'eau d'ailleurs. C'est vrai que nous sommes calangés qui veut pas rassurer. Demandez au Cameroun. Mais porter d'actes de ressources quoi. C'est très important parce que nous sommes moi, ma vision, mon projet, c'est le fait que j'ai envie de positiver l'handicap sur toutes les formes. Oui, quelle follow? L'association BMA Mancha, c'est méconnu. C'est vraiment méconnu. Oui, il faut pour la sensibiliser, pour la maladie acceptée en tant que telle. Car parce qu'avec deux gens qui sera pour nous pousser. Mais les lamelles nana, ta confiance est là. On sait qu'à faire pousser mon pour nous téléviser. Et les gens ont besoin de ça. Donc c'est qu'à d'ailleurs les cagnes, qu'à sentir d'ailleurs les choses comme n'am si t'as épanoui tout comme ça. Amoureux bola. En même temps aussi, amoureux mort de fura qu'on y fait faire la carte mais quand il fura de se rendre à tout comme faire là. Ça aussi c'est important. Parce que mɔgɔ caman bɛ yen lujura bɔ i b'a sɔrɔ dɔw fana ta bɛ dimi bɛ fan bɛɛ ne yɛrɛ ka k'a fɛ dimi bɛ ne kan madame midi soir i bɛ k'a faamuya moi mes médicaments c'est très coûteux comment on appelle ça autorité kɛlen don ka furaw sɔngɔ n t'a fɔ u ye dɔ bɔ a la sa mais n'i tɛ faama ye a san man di i bolo y'a se difficulté la kɛ la i ko i ye proposition min kɛ sisan k'a essayer hali baara yɔrɔw fana la ka sensibilisation kɛ yɔrɔw fana la pour que on se sente aussi chez nous
il va faire famille. Donc on va mener faire les calançons de ce cas au Fénégal pour la formation des handicapés et tout ça peut se faire pour la baraka on me fait mon que au la dola pour que ministère se doya comme la niveau solution de ministère on me para ok ou financer pour que faire ce que mon oro fait que mon on a handicapé au fait de chômage il fallait la on y est pour là pour performer on me ordinateur ou maîtriser pour performer albi il fallait aussi qu'on nous a l'ouverture faire ta comme là une période de ministère faire là mais pas sur comment là na son na idée bana awar tambulo wa mo tambulo mo fere ba dem ni go ta de me ne mu no fe o no fe le porte d'aller yi datu bu yedi so